Mafundisho ye lakalike bi jumaduna kononana yala ka fo mi la merko ka fanga boda soba o kola tige ba min be aye mununu salo ke farafina gun yere sanfɛ mununu akun cɛra senegalikaw fe mununu tɛmɛna a da kɔnɔ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma kunnafoni di sɛbɛnw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ ko faw kana Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw kana alabaw jɛkulu min be n'u b'a wele k'a fɔ MK ye jɛkulu ye ni faraɲɔgɔnka jɛkulu caman b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ a kolatigɛba n'o ye Cheikh Oumar Sisoko ye ale bɔra ka kunnafoni dɔw forobaya ka ɲɛsin fanganatɛmɛ fanga yɛrɛ taabolo ma kunnafoni di sɛbɛnw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana fo ka kɛɲɛ ni Bayakara maraw kɔnɔna ye bi lakanabaliya maa caman bɛ yen bi da bɛ olu ye sunɔgɔtiw ye wulikajɔ kɛra banbanti jɛkulu minnu bɛ munumunu salo la bi jamana yɛrɛ a camancɛya fan fɛ ka maa dɔw minɛ ka tunu ni u ye olu ka kan hɔrɔnyaliko kumaw de bɛ senna bi a kow bɛ cogo di kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ aw nana jama bɛ sɛwara ninnu de ye dɔnkibaru fanbaw ye seerew caman fana bɛ yen bi olu bɛna da aw tulo kan radio ɲɛta a dɔnkibaru kɛnɛ kan insha Allah aw bisimila ɲɛtaga yo aw nale jama bɛ sɛwara namana atɛɲɛnabɔ lamɛnbaaw aw bisimila kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ye a yira k'a fɔ lamɛrikaw ka fangasoba min bɛ yen ni o y'u ka jamanakuntigi ka fangasoba ye olu ka kolatigɛba min bɛ yen ale ye wulikajɔ kɛ farafinagun yɛrɛ kan kunnafoni sɛbɛn ka lakalila munumunu kɔni caman kɛra a fɛ ka sababuya kɛ wulikajɔ tun ye mun ye min ye farafina yɛrɛ taabolo ani baaraɲɔgɔnya minnu bɛ se ka kɛ lamɛrikaw ani farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ la fo ka taa wolo démocratie olu labatolu kurafɔ ninnu fan caman a ka wulikajɔ ninnu fan caman tun bɛ ka boli o de kan kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a y'a jira k'a fɔ min ye nin maa kofɔlɔ ye n'o ye Anthony Blinken ye a yirala k'a fɔ a ka nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kun nana cɛ senegalikaw yɛrɛ fɛ Dakar o de nana wolo fɛn na fɛn min n'a ye kunnafoni di kɛnɛ sigi o bɛ fɛn min fɔ faransikan na ko point de presse ani kunnafonidilaw olu ye kumaɲɔgɔnyaw kɔni sigi u ni ɲɔgɔn cɛ la ka ɲɛfɔli kɛ nka a ka kuma ninnu senfɛ a nana a yira k'a fɔ haminako dɔ bɛ ale la ni o ye k'a fɔ Mali yɛrɛ démocratie bɛ ka taa taasira min fɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kan ka tigɛ bi wa siga kɔni t'a la fiyewu min ye farafina tilebiyanfɛtɔn ani européenw ka keleyatɔnba min bɛ yen ni o ye Union européenne maaw ye olu bɛ yen k'u jɔ jɔyɔrɔ min na bi ka ɲɛsin Mali fanga ɲɛmaaw ma ni o de ye k'a fɔ kalatɔko kuma min bɛ yen ni a pereperelatigɛw dira Mali fanga ɲɛmaaw fɛ ka a bolo bɛna da ka bɛn février kalo nata tile 27 san 2022 olu fana jɔlen bɛ o kelen de kan ni groupe fila ninnu mana jɔyɔrɔ min ta Mali fanga ɲɛmaaw ka ko ɲɛtaga kɛcogo la olu fana bɛna to o kɔfɛ a ma nɔgɔ to a la cogoya si la ka kɛɲɛ ni Mohamed Haidara ale ka fasiri ye a ye a jira k'a fɔ siga kɔni t'a la min ye Mali fanga ɲɛmaaw ye wulikajɔw kɔni kelen bɛ u nɔfɛ bi farafina tilebiyanfɛtɔn olu ka jɛkulu fɛ k'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na nin ye sɔrɔsi fanga de ye ka sɔrɔ jamana in dun ka taabolo ye démocratie nasiraw de ye o de ye k'a fɔ fanga de kan ka ɲini jamana kɔnɔdenw mana sugandili da maa min kan o ka fanga ta ka baaraw kɛ ni fanga ye ni a yirala k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan fanga bɛ minnu bolo o ye finitigilakaw ye a dun yirala k'a fɔ an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi finitigilakaw ka fanga kɔni ta jamana kɔnɔ jamana min ni a sigikan ye démocratie ye o tɛna se ka bɛn an dɛmɛba jɛkulu kɔni bolo cogoya si la kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ye a yira k'a fɔ ni maa kofɔlen n'o ye Anthony Blinken ye a ko ale kɔni a tɛ nɔgɔ kɔni to a la min ye lamɛriki jamana ye u labɛnnen don ka Mali yɛrɛ dɛmɛ gɛlɛya fɛn fɛn mana sɔrɔ Mali kɔnɔna na ka se ka Mali dɛmɛ a ka se ka o furakɛ wa siga t'a la Mali yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ min ye farafin jamanaw ye u labɛnnen don ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen lase farafin jamanaw ma wa u kɔni bɛ min fɔ ka ɲɛsin nin perepelatigɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ma Faransi a n'a jɛɲɔgɔn Union européenne maaw olu kɔni mana jɔ jɔyɔrɔ min na k'a yira k'a fɔ min ye Mali fanga ka se ka labɛnniw kɛ baaraw bɛɛ lajɛlen nun ka don ka bɛn ni février kalo nata ye o baaraw olu kɔni bɛ o jɔyɔrɔ olu kɔni bɛ o kɔrɔ ka a yira k'a fɔ ni maa min kɔni ye o sɔsɔ ni gɛlɛya fɛn fɛn kɔni yera a la o y'i yɛrɛ ka fɛn ɲinini ye kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ye a yira k'a fɔ
min ye ni ma kofɔlen kunnafonidilaw ye a ɲininka ka a fɔ yala ale ye wulikajɔ min kɛ bi ka ɲɛsin farafin jamanaw ma wulikajɔ in tun laɲini tun ye mun ye a ye a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la fiyewu wulikajɔ in laɲini ba ye min ye o de ye k'a fɔ min ye démocratie yɛrɛ nasira ye fɛrɛ kan ka ɲini a la bi o de ye kumu kɔnɔ min ye lamɛnnikɛlaw ka fanga ɲɛmaaw ye dɔgɔkun damadani nata la u bɛna diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen wele ka na u yɛrɛ fɛ yen kumaw ka se ka kɛ démocratie la hali n'a sɔrɔla k'a fɔ jamana dɔw bɛ yen bi olu kɛlen don ka dankari démocratie yɛrɛ a sariyaw la i n'a fɔ ko La Guinée Conakry i n'a fɔ ko Mali i n'a fɔ ko Éthiopie i n'a fɔ ko Soudan nin bɛɛ ye jamana ye bi démocratie yɛrɛ bɛ kunbalan na olu jamana ninnu kɔnɔna na a ye a yira k'a fɔ tuguni ale ka wulikajɔ in n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ bila minɛn kɔnɔ minɛn min ni olu ni farafinna yɛrɛ u ka baaraɲɔgɔnyaw ye sabu u nana ye k'a fɔ farafinna diɲɛ yɛrɛ tɛ se ka taa ka farafinna to farafinna yɛrɛ n'i ye jateminɛ kɛ ale funankɛninw de ka ca o bɛ a yira k'a fɔ nafaba de bɛ farafinna ka don n'a nataw u bɛ fɛn min wele k'a fɔ ko avenir o la kosɛbɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakala a ko a ɲininkara k'a fɔ min ye jɛkulu min bɛ yen bi n'o ye kɛnyɛrɛye lakanabaaw ye Wagner ko olu bɛna na Mali yɛrɛ kɔnɔna na ka na lakana sabati a ye a yira k'a fɔ ninnu kɔni nali tɛ nafa foyi ɲa sabu n'i ye jateminɛ kɛ ninnu tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ fɛ u taara gɛlɛyaw de wolo yɔrɔ ninnu na a ma kɛ bɛn ni kelenya sabatili ye cogoya si la hukumu kɔnɔ ale kɔni b'a ɲini Mali fanga ɲɛmaaw fɛ u ka sabali u ka to u jɛɲɔgɔnw kɔ u ni minnu bɛ ka baara ɲɔgɔnw kɛ lamɛnnikɛlaw labɛnnen don bi n'a sɔrɔla k'a fɔ Mali fanga ɲɛmaaw u ye fangaw bɛɛ lajɛlen wala u ye baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka se ka karataw nun don lamɛnnikɛlaw labɛnnen don k'u dɛmɛ bi cogoya bɛɛ lajɛlen na an bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ ka se ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn ka lakalila hali bi a ko kunnafonidilaw u ye nin maakofɔlen ɲininka a ka wulikajɔ min kɛra Afiriki jamanaw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Kenya ye Nigeria Senegal a ɲininkara yala a ye mun kɔlɔsi olu ka taabolo la a ye a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la ɲɛta caman bɛ ka sɔrɔ ninnu ka baaraw taabolo la wa olu ni lamɛnnikɛ jamana yɛrɛ u bɛ se ka baaraɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ta sɔrɔ a la cogoya min na nin bɛɛ kɔfɛ nin maa kɔfɔlen a nana ka dusumakasaw kɔni yira k'a yira k'a fɔ jamana bana min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ni o ye Covid-19 ye nin ye fɛn min ni a kɛlen don gɛlɛyaba ye duniya yɛrɛ kɔnɔna na bi wa olu kɔni bɛ wulikajɔ la ka se ka dɛmɛ ni dɛmɛ lase jamanaw ma jamana minnu ni olu tɛ se u yɛrɛ kɔrɔ ka se ka ni bana ninnu kɛlɛ kunnafoni sɛbɛn hali bi a ka lakalila a ko ale kɔni bɛ min sinsin ni k'o ɲɛsin Mali faamaw ma u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min ye k'a fɔ février kalo nata tile 27 kalata mun ko kumaw fɔra ka se ka a baaraw nun don cogoya min na an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔ kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant an lamɛnbaaw kunnafoni sɛbɛn Nouvel Horizon ye a yira k'a fɔ u bɛ fɛn min wele faransikan na ko loi de finance 2022 min ye sariya ye o tɛna taa ka taa a da an ka wasaden ladegu yɛrɛ kɔrɔ kunun ko a yirala k'a fɔ nin sariya kisɛ in nin ye a ta ko fɔlɔ de ye fɔlɔ min taara da an ka wasaden ladegu yɛrɛ kɔrɔla la ka se ka jateminɛ kɛ jamana yɛrɛ musakaba minnu bɛ san yɛrɛ mun bɛ kɔnɔ san 2000 ni san 22 natɔ la ka se ka fɛɛrɛ ani jabali tigɛ a kama kunnafoni sɛbɛn Nouvel Horizon a ye a yira k'a fɔ kunun ko CNT maaw u ye minisiri bisimila minisiri min ni ale ka baara ɲɛsilen bɛ sɔrɔ bosɔn cogoyaw ma ka kɛɲɛ ni alamisa ye novamburu kalo tile 25 san 2000 ani san 21 ni sariya ninnu taara bɔ ka bin wasaden ladegew kɔrɔ maa 100 ani maa 1 bɔɲɔnko olu kɔni sɔrɔla k'a fɔ hali olu sɔnna ni baara in yɛrɛ taabolo ma maa fu de sɔrɔla wala n k'a fɔ maa si ma sɔrɔ min y'i kanga ni sariya in tali yɛrɛ cɛ wa maa si ma sɔrɔ fɛnɛ minnu y'i sigilen to ale tɛ a ɲɛɲuman a ɲɛjugu la kunnafoni sɛbɛn k'a lakalila a ko nin sariya ninnu kɔni nana vote ka kɔn lɛri caman de kɔni kɛra kuma caman ye wasaden ladegew ani minisiri ni ɲɔgɔn cɛ la pour que faamuyaw bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na kunnafoni sɛbɛn hali bi ale ka lakalila a ko pereperelatigɛw dira Mali sɔrɔ yɛrɛ taabolo kan min ye l'impôt ye ani taxiw olu bɛ sɔrɔ cogo minnu na pereperelatigɛw kɔni bɔra k'o di wa Mali yɛrɛ a bɛ musaka min yɛrɛ di n'a bɛ fɔ dépense olu fana pereperelatigɛw dira kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko n'i ye jateminɛ kɛ san 2000 ani san 22 natɔ la miliyari 2000 ani 130 ani kɔ bɔɲɔnko o de bilalen bɛ ka se ka baaraw kɔni kɛ Mali yɛrɛ a taabolow kɔni kan nka n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Mali yɛrɛ bɛ musaka min bɔ n'u b'a fɔ ko dépense budgétaire o bɛ t'i jɔ fo miliyari 2000 ani miliyari 740 ani 48 ni bɔɲɔnko
nin ye fɛn ye fɛn min majɛw kɔni caman bɛ k'a jɛ majɛ min b'a jɛ o bɛ t'i jɔ fo miliyari 600 ani miliyari 17 ani kɔ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko n'i ye jateminɛ kɛ sango ani ɲinata yɛrɛ la danfaraw caman b'u ni ɲɔgɔn cɛ la sabu a yira la k'a fɔ min ye sango ta yɛrɛ ye miliyari 600 ani miliyari 57 ɲɔgɔn bɔɲɔnko olu de tun bɛ a jɛ san 2000 ani san 21 kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko nouvelle horizon an lamɛnw kunnafoni sɛbɛn soir de Bamako a ye a yira k'a fɔ min ye Bayankara mara yɛrɛ bilama ye a kɛn bɛ bi daga wulila Sonkala ma ye ka kɛɲɛ sa ni papalikɛlaw olu bɛ wulikajɔ min na bi jamana yɛrɛ a camancɛya fan fɛ u nana wulikajɔ kɛ ka na jamana kɔnɔden gɔnsanw ko olu kɔni minɛ fo ka taa fara donsow fana kan ninnu minɛnen b'u bolo bi a bɛ waati bɔ mun de b'u da ko k'o di olu ma min ye miliyɔn 10 bɔɲɔnko ko k'o di maa minnu minɛna pour que ka se ka olu kan hɔrɔnya kunnafoni sɛbɛn soir de Bamako ye a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni Umar Angoyiba ale ka fasiri ye a ko siga kɔni t'a la wulikajɔw bɛ ka kɛ bi u bɛ fɛn wele faransikan na ko négociation ka se ka maa minnu minɛna ka se ka olu kɔni kana bila ka bɛn ni novembre kalo tɛmɛnen tile 10 ani tile 12 min ye waleya dɔw kɔni olu nana kɛ ka na dankari maaw la k'u minɛ ka taa n'u ye fo bi cogoya kɔni tɛ ka se ka sɔrɔ a la nka a yira la k'a fɔ min ye Bankasi yɛrɛ maire ye ale kɔni bɛ wulikajɔ la bi ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ maa minnu bɛ yen ni olu minɛnen don Banmanti tigilamɔgɔw bolo u ka se ka bila cogo bɛɛ lajɛlen na nka a yira la k'a fɔ Banmantiw u nana miliyɔn 10 bɔɲɔnko de ɲini dugu sigibaw fɛ dugu min n'a ye a yira la k'a fɔ sɛnɛkɛlaw de ka ca a dugu kɔnɔna na n'i ye a yira k'a fɔ ko olu ka miliyɔn 10 di cogoya jumɛn na u ka mɔgɔw bɛ se ka kan hɔrɔnya nin ye gɛlɛyaba ye kunnafoni sɛbɛn soir de Bamako ye a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ sa ni olu yɛrɛ ka kunnafoni sɔrɔ siraw ye siga kɔni t'a la nin kɔrɔfɔ ninnu kɔni bɛ senna bi wa wulikajɔw bɛ ka kɛ cogoya jumɛn na nafolo olu kasabiw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka maaw bila maa minnu minɛnen bɛ nin ma kofɔlɔ ninnu yɛrɛ bolo kunnafoni sɛbɛn ka lakali hali bi a ye a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni juma tɛmɛlen ye novembre kalo tile 19 a yira la k'a fɔ lajɛ dɔw kɔni tun kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min n'u b'a wele k'a fɔ similari ye yɔrɔ ye min bɛ Tumuya mara yɛrɛ kɔnɔna na a yira la k'a fɔ min ye Banmanti tigilamɔgɔw ye olu kɔni tun taara ka taa u ka sariyaw de jagoya maaw yɛrɛ kan k'a yira k'a fɔ maa minnu minɛnen bɛ olu bolo ni u bɛ fɛ u ka bila de u ye perepelatigɛ dɔw di o de ye k'a fɔ sariya yɛrɛ o bɛ kɛ fɛn sabatilen ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ka siga kɔni t'a la fiyewu wa min ye donsolakaw ye olu fana bɛna marifa bila maa si tɛ se ka yala ni marifa ye o kɔfɛ min ye fila minnu bɛ yen bi ni olu bɔra u sigiyɔrɔw la olu fana ka sigi ni dugu kofɔlen ninnu na dugu min bɛ yen ni o ye Bankasi ye ani Dɛnbali ani Kani Bɔnsɔn ninnu kɔni ye yɔrɔ ye bi yɔrɔ min ni olu kɔni kɛn bɛ bi ka u ban nin kuma kofɔlen ninnu kɔni ma cogoya si la o de hukumu kɔnɔ sa a yɛrɛ la k'a fɔ nin ye nin lamini ninnu yɛrɛ jateminɛ komini 12 bɔɲɔnko de bɛ yen nin yɔrɔ ninnu na nka a yira la k'a fɔ yɔrɔ 3 bɔɲɔnko olu kɔni ma sɔn cogoya si la pepalikɛlaw olu bɛ ka taa sariya min kɔni jagoya nin ma kofɔlen ninnu kan ka se ka u ka sariya ninnu labato nka nin kɔfɛ min ye yɔrɔ sigibaa tɔw ninnu ye olu kɔni sɔnna bi maa minnu bɛ ka nin gɛlɛya ninnu ta ka ɲɛsin u ma u mana fɛn o fɛn fɔ bi ka se ka sɔn ka a kana bato kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a yira la k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ maa minnu minɛnen bɛ bi wulikajɔw kɔni bɛ senna bi cogoya jumɛn na u kanw bɛ se ka hɔrɔnya ka bɔ nin ma kofɔlen ninnu bolo a yira la k'a fɔ wariw yɛrɛ bɛ ka fara ɲɔgɔn kan dɔɔni dɔɔni nin ma kofɔlen ninnu u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na kunnafoni sɛbɛn a ko nin ye jɔyɔrɔnakoba ye nin ye gɛlɛyakoba ye lakana o kɔni a nacogo kɔni na ni a ma ɲa k'a fɔ minnu ye jamana halaladenw ye olu b'u sigiyɔrɔ la waati min na n'a yira la k'a fɔ marifatigiw olu ka wulikajɔ kɛ ka taa maaw yɛrɛ minɛ u sigiyɔrɔw la olu bilatɔ fɛnɛ fo ka nafolo kasabi dɔw de sara nin ye gɛlɛyaba ye wa maa minɛtaw la n'i ye jateminɛ kɛ donsolakaw olu b'a la jamana kɔnɔden gansanw olu b'a la fanga ka cɛsigi minnu bɛ yen olu b'a la u bɛ fɛn min wele k'a fɔ ONG maaw olu fana b'a la ni wulikajɔ kɛra ka ninnu fɛn fɛn sɔrɔ u bɛ taa ka taa u bila u ka yɔrɔw la yen nɔ ka se k'u kumabɔ ni nafolo ye nin ye gɛlɛyaba ye bi min ka ɲɛsin Bayankara a sigibaw kɔni ma kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko soir de Bamako lamɛnbaaw o soir de Bamako kelen ye a yira k'a fɔ min ye Bayankara yɛrɛ lamini ye bi gɛlɛyaw kɔni bɛ yen maaw bɛ da u ɲɛ kelen de bɛ sunɔgɔ ɲɛ kelen dayɛlɛlen bɛ a yɛrɛ la k'a fɔ wulikajɔ kɛbaw u ye wulikajɔ kɛ ka taa maa 4 bɔɲɔnko kɔni bɔnɛ u nin na
ka taa maaw ka butigiw kɔrɔ sɔrɔ ka tasuma don u la ko olu jeni maaw ka bagan minnu bɛ yen ni o ye dabaw ye ka olu fana ta ka taa ni u ye ka kɛ sa ni Umar Angoyiba ale ka fasiri ye min kɛra a yirala k'a fɔ Novembre kalo tile 24 tɛmɛnen san 2021 min ye Bayankara yɛrɛ dugu kɔnɔna ye gɛlɛya dɔw taara ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu ma min u ma bɔ ka kɛ ni papalikɛlaw olu ka wulikajɔw ye u taara ka taa tasuma yɛrɛ don maaw ka butigiw la ka maaw ka dabaw ta ka tunu ni u ye o kɔfɛ min ye adamadenw yɛrɛ fɛnɛ ye u y'olu fɛnɛ dɔw ta ka tɛmɛ ni olu ye kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin baara ninnu nin kɛra ka bɛn waati ma waati min ni maaw bɛ kulo la k'a fɔ ko sɛnɛ waati min na n'u bɛ t'u ka sɛnɛw kɔni fɛnw kɔni cɛ ka taa n'u ye waati min na tasumaw bɛ ka taa don a la Bayankara ani Koro ni ɲɔgɔn cɛ la nin gɛlɛya ninnu kɔni kelen dɔ bi ka tasuma yɛrɛ mɛnɛ yɔrɔ caman kɔni fɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ye a yira k'a fɔ nin wulikajɔ senfɛ maa 4 bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɔnɛna u nin na o kɔfɛ min ye maaw ka motow ye maaw ka butigiw ani maaw bolola fɛn minnu bɛ yen olu kɔni nana jeni ni maa kofɔlen ninnu yɛrɛ fɛ kunnafoni sɛbɛn hali bi ale ye a yira k'a fɔ min ye dabaw ye o caman de nana suɲɛ ni maa kofɔlenw fɛ ka taa ni a ye fo sisan kunnafoni jɔnjɔn olu ma se ka sɔrɔ a la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la hali bi a ye a yira k'a fɔ a ko nin tɛ nin siɲɛgale ye nin bɛ ka kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na sanga ani waati u bɛ wulikajɔ de kɛ ka taa ɲɛsin maaw ma ka taa u bololafɛnw k'u jeni ka maaw yɛrɛ ta ka tunu n'u ye kabiri juwe kalo tɛmɛnen na san 2021 fo kana se nin waati ninnu ma nin wulikajɔw de bɛ ka kɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na maa b'i yɛrɛ ɲininka yala nin ko ninnu fanga ta a kalama wa nka siga kɔni t'a la a yira la k'a fɔ jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ groupe de soutien à l'islam et aux musulmans olu de ka wulikajɔ fanba bɛnnen don nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ma wa u ka wulikajɔ yɛrɛ senfɛ siga kɔni t'a la u tɛ fɛ cogoya si la jamana kɔnɔden gansan minnu bɛ yen ani donso minnu bɛ yen u ni an ka finitigilakaw ka se ka baaraɲɔgɔnyaw kɔni kɛ o kɛra sababu ye min ye maa caman kɔni ye o y'u sigiyɔrɔ bila an bɛ waati min na i ko sisan kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin kɛra jɔrɔnakoba ye waati min na dugu sigibaw olu tun bɛ nisɔndiya la ka yira k'a fɔ fanga bɛ minnu bolo bi ninnu ye finitigilakaw ye ninnu ye kolonɛliw de ye olu de bɛ fanga kɔnɔna na wa mɔgɔw jigiya b'a kan k'a fɔ min ye nin lakanabaliya ye fura bɛna sɔrɔ a la nka o n'a ta bɛɛ o tɔ de bɛ ka nɔɔni ka taa fɛ a tɔ de bɛ ka juguya ka taa fɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen maaw kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲininka bi yala nin ko in a bɛna to ta nin cogoya in yɛrɛ la wa kunnafoni sɛbɛn ka lakali la hali bi a ye a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ sa ni kunun ko ye Novembre kalo tile 25 san 2021 association min bɛ yen ni u bɛ wele k'a fɔ ADB ale association pour le développement du secteur de Bayankara olu kɔni u ka dusumakasaw kɔni yira k'a yira k'a fɔ wulikajɔ min taara ka ɲɛsin olu ka yɔrɔ ninnu ma ka taa maaw kɔni bɔnɛ u nin na u ma min u ma bɔn u b'a yira diɲɛmaw la ka yira fanga ɲɛmaw la politiki sira ani finitigiw yɛrɛ la ani minnu bɛ bi ni olu bɛ fanga na tɛmɛ fanga yɛrɛ kunna k'a yira u bɛɛ lajɛlen na ko min kɛra a ma bɛn wa u ka baara ye min ye bi o de ye ka jamana kɔnɔdenw k'u kanda k'u bolofɛnw fana lakanda n'a ma ɲɛ olu ka baaraw ye u kan k'o de kɛ fo ka taa se a dan na nin kɔrɔfɔ ninnu kɔni bɔlen kɔ ka bi maa min sigilen bɛ bi nin yɔrɔ ninnu yɛrɛ kunna ni o ye commandant de la zone militaire centre ni o ye colonel Umar Traoré ale ye wulikajɔ kɛ ka taa Bayankara yɛrɛ mara la ka taa kumaɲɔgɔnyaw kɔni kɛ jamana kɔnɔdenw fɛ ka u dusukun kɔni salo k'a yira k'a fɔ min ye fanga ɲɛmaw ye u hakili b'u la min ye l'armée yɛrɛ fana ye u hakili b'u la sanga ani waati armée bɛ wulikajɔ labi ni maa kofɔlen ninnu ka se k'u bɔnɛ u nin na wa min ye dugu sigibaw ye u yɛrɛ ninkun ni u bololafɛnw ka se ka u kɔlɔsi cogoya bɛɛ lajɛlen na kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko soir de Bamako. nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na o a ye na tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw ka na. Bawo bi ye juma ye komi an y'a fɔ aw ye cogoya min na nin ye laada ye arajo ɲɛtaa fɛ maa minnu bɛ yen ni koli b'u la maa minnu bɛ yen ni dɛsɛ b'u la u y'u ka danaya kɔni da arajo ɲɛtaa kan ka se ka u ka koliw ani u ka gɛlɛyaw kɔni bɛ se ka wuli cogoya min na o kɛra sababu ɲuman ye arajo ɲɛtaa ye baara min ta a bɛ a lase diɲɛmaaw kɔni ma o hukumu kɔnɔ an balimamuso n'o ye Seda Mariamu ye ale fari man di a la bi ka da o cogoya yɛrɛ kan sa min ye Sanoko ani Jawara an bɛna olu lamɛn jɔn b'a di Ala ma n'i y'a di Ala ma i tɛ fɔ a kɔ n'i y'a di Ala ma i tɛ fɔ i jigi kɔ an bɛ diɲɛ min kɔnɔ waati la ko don i t'i jija wa i ka
laharaso ka jɔ i yɛrɛ ye yani i bɛ bɔ diɲɛ sosigi kɔnɔ wa an ka jɛ k'u lamɛnba ye u bɛna min fɔ. Salamu alaikum an balima arajo ɲɛta lamɛnba jɛkulu bɛɛ an ka foli bɛ aw ye. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin y'an sigilen ye an ka kɛnɛ kan kɛnɛ jumɛn y'o ye ɲumankɛlaw ka kɛnɛ n'an ko o ma ko jɔnni bɛ hinɛ Ala ka hinɛ i la. O ye juma ye Ala ka lahɔrɔma donba bato kɛrɛnkɛrɛnlenw bɛ kɛ don min kɔnɔ Ala ka an ka bato kɛliw an bɛna bato minnu kɛ a k'a bɛɛ minɛ bi nin dɔgɔkɛ nin balimakɛ n'o ye Jawara ye anw de bɛ ɲɔgɔn bolo ka se ka na dɔɔni fɔ ɲɔgɔn ye. Jawara salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Awa Jawara Ala ye bi jira an na jɔnni bɛ hinɛ kɛnɛ a sigilen de ka foli di an ka ɲɛmaaso ma an ka ɲɛmaaba n'o ye Alhaji Sidi Ibrahima Jire a n'a ka denbaya ka foli kɛ u bɛɛ ye. Ɲɛta président Alhaji Fode Tunkara a n'a ka denbaya ka foli kɛ u bɛɛ ye. Télé ɲɛta fara arajo ɲɛta kan a baarakɛlaw ka foli kɛ a bɛɛ ye. Ma ɲinɛ an kɔrɔkɛ ba n'o ye Cu ye Ibrahima Jalo Cu ka foli kɛ a ye. An ni jɔnni bɛ ɲɔgɔn fɛ bi o y'an ka technicien waraba ye an dɔgɔkɛ n'o ye Abulaye Kanta ye ale de bɛ ka an sɛnsɛn i m'a mɛn Abulaye Sise ko kanalila ye kanalaw o ye fɛnba ye dɛ aw minnu ye kalanw kɛ aw bɛ se ka fɛnba fɔ nin yɔrɔ ninnu kan a bɛ ka mun de fɔ tan. A bɛ ka ladilikan de fɔ man kana lillahi ni maa min y'a kɛ Ala ye fa kana lahu Ala b'o tigi sara a ka kɛta la n'i y'a kɛ Ala ye Ala b'i sara Ala b'i sara a tɛna fɔ anw ka kɛnɛ in sa wa jɔnni bɛ hinɛ Ala ka hinɛ i la. An bɛ don ni fɛn min ye an bɛna foli dɔw kɛ an balima dɔw ye dɛmɛw kɛ waati tɛmɛnen kɔnɔ komi an kun bɛ taama senw fɛ bari voyagew kun cayala an bolo an taara Marakakungo fan fɛ an ka banabaatɔ min kun b'an bolo n'o ye Umaru Tarawele Ala ye nɔgɔya don an ye k'an dɛmɛ Ala ni malidenw ka dɛmɛ Umaru furakɛla a ka opération kɛla an kun taara ale bila u ka so o kɔfɛ an nana an taara Kucala taga la Ala y'an ɲuman ta ka ɲuman segin ka na inchallah ka foli di ne yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔba ma n'o ye Seyida Mariam Danbele a bɛ yɔrɔ min na bɛ fariganen bɛ a la Ala ka nɔgɔya kɛ a ye ko Ala ka lafiya d'a ma Ala ka lafiya d'a ma k'a kɛ farijakabɔ ye Ala ka segin a yɛrɛ ma ko Ala ka nɔgɔyaw kɛ joona a ka se ka segin ka na ka émission ta ni Ala sɔnna inchallah an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o k'a ye amina yarabi Ala ka lafiya d'a ma Ala ka n'a nin kɛnɛya amina yarabi an balima dɔw ye dɛmɛ kɛ wagati ninnu kɔnɔna na an bɛna o laseliw kɛ inchallah o kumana ka sɔrɔ ka sira di an ka banabaatɔw ma ni Ala sɔnna ka sɔrɔ k'olu ka kumakanw jira inchallah a bɛ waati tɛmɛnen kɔnɔ an balimakɛ dɔw bɛ yen nɔ a ye kun ye 260 di ko k'a kɛ ka banabaatɔ dɔw ta ka olu ka furaw san o tɛmɛnen kɔfɛ an balimamuso dɔ bɛ yen o don ko a y'a denkɛ bila ka na ni 15,000 ye 15,000 ni an balimakɛ dɔw ka laseli kun bɛ yen u bɛ bɔ Falakɔ mara de la u ka misiri joli ani u ka kalanyɔrɔ o baarako kun bɛ sen na u ye siman tɔni 1 ɲini inchallah an balimamuso ni a ye 15,000 di ka na ko k'a di a ma an bɛ ka a wele an balimakɛ in tɔgɔ ye Demba Jalo an tɛ k'a sɔrɔ fɔlɔ kuma telefɔni yɛrɛ tɛ sonné kuma dɔw la a bɛ sonné mɔgɔ t'a ta ni Demba Jalo n'a tulo b'an kan na k'a ka an sɔrɔ arajo ɲɛtaa la yan an bamuso ye a ka 15,000 min di a b'an bolo n'a nana a b'a sɔrɔ an bolo yan o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an balimamuso wɛrɛ bɛ yen ale fana ye 20,000 de ci dɔw ka ordonnance san an kun kan ka olu wele bi olu ka wari kun bɛ d'u ma bi ka fanga bɛ komi a kun bɛ Orange Money min kɔnɔ ɲɛmaa tun sigilen tɛ a ma se ka bɔ nka inchallah an bɛna u wele sini u ka se ka na u ka ordonnance ninnu wariw nɔfɛ ka taa ordonnance san an balimamuso dɔ fana kun bɛ yen a ye 10,000 ci ko an balimamuso dɔ bɛ yen cɛ fatɔla a n'a balimakɛw ka den 9 o de b'a bolo ani an balimamuso dɔ bɛ Asetu Kulubali ale n'a denkɛ n'u bɛɛ mankanɛ hakili la o yɛrɛ bɔla an fɛ yan bi ko ka 10,000 tila u ni ɲɔgɔn cɛ Asetu Kulubali ta dira a ma hakili la o folikɛkanw tɛmɛna nka an balimamuso in a ko ye numéro min d'a ma an tun bɛ k'a wele o la an tun tɛ k'a sɔrɔ
mais an y'a sɔrɔ a fana bɛna na a ka 5000 nɔfɛ n'a nana an b'a d'a ma o foli kɛ tan don nataw kɔnɔ inshallah an bamuso a na o fana mɛn o kunnafoni de tun bɛ yen nɔ ka di an ma an dɛmɛbaaw la k'a jira k'a fɔ an dɛmɛbaaw la ka f'u ye ko halisa an mago bɛ dɛmɛw la ordonnance ka ca an bolo yan kosɛbɛ k'a bɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na ka na se nin dɔgɔkun in na ordonnance minnu sera an ma yan a dalagosi bonyana kosɛbɛ alamisa tɛmɛnen an bɛ bɔ baara kɔnɔ tuma min an balimamuso dɔw bɛ yen an t'a tɔgɔ dɔn a kɔni an b'a dɔn a bɔra Alimaɲi jamana kan a nana foli bila an na yan a nana banabaatɔ minnu sɔrɔ an bolo yan a ye jɔ ni olu bɛɛ ye k'u ka furasɔngɔw min ta ye analyse min ta ye furasɔngɔ ye a y'a bɛɛ de ka ordonnance ko ɲɛnabɔ an bɛ foli k'a ye ala k'a bila ka min jaabi na ala ka k'a ye siniɲɛsigi an bɛ yɔrɔ min na bi ordonnance min b'an bolo yan ordonnance ninnu bɛ ordonnance 20 bɔ a bɛɛ ye musakako de an balimaw ma ordonnance bɛ yan ni min b'a fɛ ka dɔ ta o ordonnance la n'a y'i yɛrɛ diya i bɛ na an bɛ ordonnance d'i ma i bɛ se ka min ta i b'o ta la walima ni min yɛrɛ ye an dɛmɛ musakako la k'a tɛ k'a fɔ a ye nin kɛ ka ordonnance dɔ san i n'a fɔ tɛmɛlen kɔrɔlenw y'a kɛ cogo min o bɛ diya an ye alamisa o alamisa n'i nan'i jɔ arajo ɲɛta in na yan ka yɔrɔ lajɛ i kamana bɛ kan i bɛ masaya sigi ala ma bari bi mɔgɔw ye de fan bɛɛ dɔ ta ordonnance ko ye dɔ ta analyse ye a ka ca o kumana an b'a ɲini an balimaw fɛ an mago bɛ dɛmɛ na an mago bɛ dɛmɛ na ka se ka an balima ninnu tuloma gɛn an mago bɛ dɛmɛ la inshallah o de tun b'an bolo ka fɔ u ɲɛna yɔrɔ janmɔgɔ ani yɔrɔ surumɔgɔ an mago bɛ dɛmɛ la silamɛw ne ba aw nana an fɛ yan i ni i taamaɲɔgɔn an bɛna kuma di a bɛɛ ma kelen kelen an nana ka na ni bonya dɔw ye k'a fɔ aw y'a mɛn tele ni arajo la kucalakaw ka dɛmɛ min na y'a ɲini k'a jira k'a fɔ an balima maa tɔɲɔnninw bɛ yen kucala kosɛbɛ ani dɛsɛbaatɔw bɛ yen kosɛbɛ gɛlɛya bɛ minnu kan an ye dɛmɛ ɲini k'an bɛ taa n'a ye kucala pour que ka taa u tulomagɛn aw nana ni fɛn dɔw ye an b'a fɛ i b'i da don u kɔɲɔw cogo la k'a ɲɛfɔ kama an kɔni nana ni dɛmɛ ye finiw de ka ca ɲɔmugu fana